bo ko do ko lu ya misiri kura jo ko adabe yele misiri kura dabe yele chokole lejina daima libo silima wal iftai nyinin karan ninna ukon naye misiri kura do salafu salihu nu ye misiri jo misiri be dayele ni munye farda sallahu dili ko qur'ana kala kono jikiru bato dersu nyuma kado misiri kono misiri dayele be kenin nununde me mimbe mugo bolo duguni dugu ka wuli ko beta misiri dayele lezinati daima libusilimi oliftaw ko ye bidiyade salafu salihu moke ka ewa dumuni baw tobi ka ke konyo baye ko misiri dayele de be mbolo ani duguni dugu ka mugo wele katama ko beta misiri dayele la lezinatu daima libusilimi oliftaw ukon min ye bidiyade ni mugo min bape kanin kuma ye kitabu dobe ko albidiyatun wal muhaddasat wa ma la asila laha wa la asila lahu ta kitabu inta iben ni masaila sura kono fatawa li islamiyya ajiju folo ta ata iben ni nyinin kali jabu ya kono fatawa lezinati daima li bosilimi wal iftai tata iben ni nyinin kali jabu ya kono ni o bete yere agoshi kan tirende ka telefoni kono ma hukumu iftitahi li masajidi ko misiri dayele kiriye jumaye uben ni jabu nati donc duguni dugu ka ke konyo e ka dumunu baw tobi musi ube faga do kam misiri dayele ube fere min ka be se kam misiri wore jofanta ndo ye dugu dola nunu nye tiali ude kasara ude do bidia ude te be silanya sariana lezina daima ko bidia ikana mugo de mala ikana fara mugo kala ikana fara mugo ka financier la wala ta'awanu wala lismi wal udwan akoni mugo doko parce que unnen kade parce que ni eko bidia de doro kalambati la doro beta rabu kandol meleke ka bilika ube taw bita qur'ana aya do foyba nyini qur'ana kuno tayere lejina daima ko ninu mo min ko itibanu ka hadisa be ko aye ciden wole kata ka dula ko ciden kana ka salli yoro dola ko alebe ewa o mina salli yoro ka dukono ko ciden tara mogo tarai ko aye dumuni tobi o ko te tamayere o hadisa dugu kono nade dugu kelen kono nade de itibani be madina de ciden be madina de dugu kelen kono nade do tama to wala de awo ko ni tama misiri de misiri ko tara misiri daire la ko donna hadisa kono la tusaddu rihal لا تصد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد مسجد الحرام ومسجد الأقصى ko ciden ko mugo kani kam minawunta ko ibeta bato ke misiri la fo misiri saba alikaba misiri ani ciden ka misiri ani baitul muqaddas o konni mugo beta duguni dugu ko ibeta misiri daile la idonna ni hadisa kono donc wa tebbe bidiya do misiri be daile ni kala abe kalanka kono abe farla sallu ka kono abe derisu nyuma ndo kono abe jikiru ka kono misiri be daile ni nununde